bi ambe tarata duna mars kalo kletan ambalma o bismillah malak cuka don kibaru keneka bi kibara munu mambolo kada kulokan ore anga ministrim ka baranya shilendo aramadin ulukonu ubolo fen koni lakanalima nanko go ministre de la sécurité et de la protection civile général Salfou Traoré ale koni tagara ni kata anyeda ke makaw koni kan kunun tenendo mars kalo kle kononto kibara munu serama ulukone ayire ka fako kema ale yere koni fene be mali chamancha bolo fe mopti marala kerengere ala bajankara ko wala jugu tabaga do ko ne tara ni duguin ko ni la kari don ko ni sufe ka duguje tenena ni ka bingal ke waleta ka nyashi ni dugude nunu ko ma ni mo ko kelen ko ni bonela anina ni ga klaka ni dugula mo ko ni ka jigine chama ko ni ci ni ga klaka ta ni o ko baxawne o ko ni sababu yala anga la kana ministry ale ko be sena yala do ko na malika ni chama cha bulu fe ale ko ni tagara o ko sababu yala ni ga ta anyeda ke makaw ko ni ka ninga hakili sigi kuma ko ni chama fo unyana ministry ale ko ni ka ni tagali ko ni save no ayira la fa ko ay balo ko ni chama di ke makawma ninga klaka wardo kon fenedi uma wa ministry ale ko ni ayire ka fa ko kema ale ko ni adafe dugu ko ni chama ko baraw kon be sena wala sa chuga ma ni dugu ko falen nu kon meseka la kana chuga yamna kibara wara mambulo kada kuloka ode yakunu tenendo albi marsi kalo kle kononton banjugo dumya ni ale ko ni nurudin odine nyema bae ale ko ni ga critique la ni ga sanfla kasolado ko o nyangil bere ko ni dakuna hakila jigina février kalo kle tan woro samba fla ani mugan ko ni ko nala banjugo dumya ale ko ni tabakaro ko ni ga nyogo ndo ko ni sefe ale ko ni kuma chama fo kuma munun ko ni ubeta jamana yare ko ni jugala ale ni jamana nyemo ale ni kuma munu yere kon be seka ke sababu ye ni ga dugude ko ni la fitine o kon sababu ya la mali shariati ko ye annomne ni o ko yere kon ni stance ni o kon be klem gwa ale ni dama do kon bo kunu ne tenendo marsikalo kle kononton kiri kon ni tigela ni ka yire ka fako sanfla e kasolado ko o kon ni bena boli aleka o ko kon ni sababu ya la banjugu dumbiha ale kon ni no fe mo ulu kon ni bora kabini kunu kon ni sogoma ni kata community kon tribunal kon ni dala wala sa ku ga deme kon ni yire uga nyema bala kibara were mambulo kada kulokan odo yakunu tenendo tugun mali école karamogo ulu konni mali jamana nyemogo ulu konni be nyoyela wala sa na kalon konni be se ka damne mali fantan nani konni be fe yamna ni nyoy konni konna la fuga be konni masoro kuma konna sabla mali école karamogo ulu konni jijalendo albi article 39 konni kula ni o konni ye uga hage do école karamogo ulu konni ga hage ni jeklu mo konni ga fola ni mun konni kanga fara ukuma ni ya tagalaje mali jamana nyemo ulu yere ko ni fene fasa jalendo ko war konte jamana ko ni kunani mukati nun konna wala sa ka seka ni haken nun kon la batu o ko ni sababu la ni je klu flan nun kon maseka fo ka ben soro kuma konna o gum kon konna la mali école karamo ulu ko ni yanga ne tuni ka fo ko sini arabadu ko ulu ko ni mena tama bado kon fene ke tuni mali fantan nani kon be konna la ni o tamay kon be damne ngey kanya shegin kon ni wakati ni bela jelen kon kanga nyogon soro place de la liberté la wala sa alibi ku wadu suma kasaw kon ni re ulu kon ka sharia kon ni labato baliala kuna fani kuncela kibara were mambulo kada kulo kan ore kulikoro mali foroba chakarom kon be no ni o ka bara kon ni nyashilendo sani fere o kon ko yan kon ni nyana bolma o bolo faram kon be kulikoro ulu kon ka sege sege li bararo ko ni senfe ulu ko ni u tege da sukuro ton bi saba ko ni nyokona kan ni mun kon kumbe ka lado jamana ko ni kono kasoro sharia ko ni ma labatu ko ni ni sukuro yere ko ni ta kalaje ko awar ko be ta jo million wolovla ni ga ta million tan ko ni nyokona la sefa warla ni o ko ni bimba ni kan jeshi mali jamana yere ko ni fenema kibara mun sirama ulu koni ya yire ka foko banamba ale koni kulikuro koni chelala koni kuye mobli bado koni ko ale koni kun falendo korola ko ga koni yire la ka foko suguru koni kun dogolene do ni kalado o koni sababu yala ni manunu koni amne ni ga sega segel do koni buluda wala sa amna mam koni ni barake o li nyangili mun koni kaka o kada akam ambalma ni ne kunye akabi don kibaru e kada okuluka ani che akakuluma jola okambe anyogana were